kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye tarata ye septembre kalo tile 25 san 2018 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne seyidu sila maraka faama fɛ ibrahim lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. jamana ɲɛma ibrahim bubakar keita a n'a furumuso keita aminata mayiga u sera karidonya tɛmɛlen new york jamana la bɛnkɛ samu ka jamana baarabolo olu dayɛlɛli kɛnɛ kan n'o bɛ tako 73 ko fɔ ɲɔgɔnajɛrɛ assemblée générale nations unies o tɔgɔ la. maa 12 minnu bɛ ngwara daba fangaɲinitɔnw ka kulu kɔnɔna na ni muso 4 bɛ u cɛ la ni u donna bɛrɛ la jumadonya tɛmɛlen taama dɔ sen fɛ mun n'a tun ma yamaruya bolobɔriw kana karidonya tɛmɛlen ani kunungo. kulu min bɛ n'u k'a ma club de lecteurs jeunes maliennes dɔgɔkun kunfurancɛ tɛmɛlen bibliothèque nationale la ani sɛbɛn marayɔrɔ n'u k'o ma BND u ye ɲɔgɔnnajɔrɔ dɔ waleya mun n'a bolila bolonɔbila sɛbɛn dɔ kan n'u k'o ma roman n'ale cogoya de ye ko ville est cruelle a bolonɔbila sɛbɛn kɛra Cameroun jamanaden de fɛ Alexandre Bidi nin bɛɛ ko a ma Eza Boto yalima Mongo Beti. donc wɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwala aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la a n'aw ka kanuya kurayali ka ɲɛsin anw lamɛnli n'an kalanni ma. an y'a fɔ sisadani na jamana ɲɛma ibrahim bubakar keita a n'a furumuso keita aminata mayiga u sera karidonya tɛmɛlen new york jamana la bɛnkɛ samu ka jamana ka t'u sen don baara dayɛlɛ la n'a bɛ ta ko 73 ko fɔ assemblée générale nations unies o tɔgɔ la. kumakan min n'o donna ba la o de ye diɲɛ tɔnba in ONU k'ale kɛ kulu ye kulu min n'a bɛ bɛɛ lajɛlen mago dilan n'a bɛna kɛ fanga ye diɲɛ kɔnɔ mun n'a bɛ jɔ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ o ka f'i ye ka kow dilan nɔgɔya la damakɛɲali ani basigi jidilen. tako 73 min filɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ diɲɛ tɔnba ONU tɔgɔ la a kɛnɛ kan mali kɔni a ye sigilan fɔlɔ sɔrɔ jamana tɔw olu sigira ka mɛru mali la i n'a fɔ u cogoyaw bɛ a laɲini cogo min. nin ɲɔgɔnnajɛrɛ min bɛna to senna fɔ octobre kalo tile fɔlɔ a bɛna jaabili kɛ gɛlɛyaba minnu bɛ diɲɛ bondakun ka fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na waati yɛlɛma sigida lakana ɲɛta sira jidilen fantanya jugu kɛlɛli damakɛɲabaliya diɲɛ kɔnɔ o kɛlɛli ka ladamu k'o sabati tɔgɔlata lahalayaw ka ɲɛ sɔrɔ olu la ONU yɛrɛ ka yɛlɛma kura don a ka taabolow la ka kunbɛli ani maracogo ɲuman k'o ta ka ɲɛsi gɛlɛyaw ma ka hadamadenya k'o lakana. kunungo baarabolo olu kɛra Nelson Mandela ale tɔgɔ la soba kɔnɔ Nations Unies dagayɔrɔ b'a la Ibrahim Bubakar Keita ɲɛna a n'a ka minisiri min n'a ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ baara ma n'o ye Kamisa Kamara ye ani Mali ka lasigiden min bɛ Nations Unies kɔnɔna na n'o ye Isa Konfuru ye. maa 12 ngwara daba fangaɲinitɔnw ka kuluw kɔnɔna na muso 4 o b'a la tigɛ kun dara olu kan taama dɔ senfɛ mun tun ma yamaruya tigɛ bɔr'u kan karidonya tɛmɛlen ani kunungo nin kunnafoni ninnu dangɛnɛmayara ka mɛru ɲɔgɔn na. maa 8 ngwara daba fangaɲinitɔn ninnu cɛ la septembre kalo tile 20 tɛmɛlen tigɛ bɔra olu kan na n'o bɛna karidonya ma muso 4 tigɛ bɔra olu kan na kunungo. nin kumakan ninnu fɔra maître Demba Diallo fɛ n'o y'u ka solonadon na dɔ ye n'ale bɛ Union pour la République et la Démocratie URD bakuruba fɔla fangaɲinitɔn ngwara daba kulu cɛla ale b'o o kɔnɔ n'o ye Sumayila Sise ka fangaɲinitɔn ye. wa sariya tigilamaa dɔ ye a dangɛnɛmaya k'a fɔ k'a sɛbɛntiya ko maa 12 in ni tigɛ kun dar'u kan u ka taama yamaruyabali senfɛ ko tigɛ bɔr'u kan. nka solonadon jɛkulu maa dɔ ko maa 6 ngwara daba fangaɲinitɔn ka kulu kɔnɔna na k'olu bɛ bolola hali bi tigɛ ma bɔ olu kan. kulu min bɛ n'u k'a ma club des lecteurs jeunesse malienne dɔgɔkun kunfurancɛ tɛmɛlen bibliothèque nationale la ani documentation n'u k'a ma BND u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ waleya a tun bɛ roman dɔ kofɔ o ye gafe dɔ ye n'u k'a ma ko ville cruelle a sɛbɛnna maa min fɛ Cameroun jamanaden don Alexandre Bidi n'u k'a ma Eza Boto yalima dɔw ko Mongo Beti. nin ye kalan gafe kalan nin y'o kɛnɛ dɔ yakubayalen de ye ka funakɛninw su ka taa gafe kalanw ma yaasa u ka dɔnniyaw olu bɛ se ka jidi cogo min na ka wara. sɛbɛnnikɛlaw yɛrɛ hakilina ye mun ye olu bɛ se ka dɔn cogo min na funakɛninw fɛ laɲini ye o ye. nin sɛbɛnnikɛla min filɛ nin ye a ka nin sɛbɛn in kɔnɔ
a y'i tigɛ sigi fɛn min kan o de ye ko ville cruelle o de ye k'a fɔ maracogo jugu min kɛra jamanaw la n'o kɛra sababu ye ka jamanaw denw na boli ka taa yɔrɔ wɛrɛw la o lahalayaw a ye ɲɛfɔli kɛ olu de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Eza Boto ni dɔw kama Mongo Beti ale yɛrɛ ka sɛbɛnni sira fɛ a ka kɛlɛ bɛ ɲɛsin bɛ maracogo jugu min taara ka ɲɛsin farafin jamanaw ma n'o ye gɛlɛya minnu s'a ma ale bɛ ɲɛfɔli kɛ olu de la. Farafinna bondakun kan gendarme maa 3 olu fara waati min na u wulila k'u bɛ taa ɲinini kɛ tungarange 2 ani u ka mobili bolila n'o ye Burkina jamanaden ye olu ɲinini na n'olu tununa u ka sanubɔ dingɛ dɔ fan fɛ. Inde jamanaden kelen ani Sud-Afrique jamanaden kelen chauffeur-kɛ in ale de ye Burkina jamanaden ye olu kɔni taara yew ka tunu n'u ye Burkina ale kɔrɔnyan fan fɛ waati min na gendarme ninnu wulila k'u bɛ t'u nɔbɔ olu binna janjugu kɔnɔ maa karɔgɛlɛ minnu ye tɛgɛda ninnu kan u ye o gendarme maa 3 u y'olu bɔnɛ u nin na. Angola kiri a ye tɛgɛ da cɛ dɔ kan a bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ a bɛ o den kofɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ José Eduardo Santos a bɛ o denkɛ kofɔ tɛgɛ dara kan wa jalaki yɛrɛ ɲɛsin ba ma kabini marisi kalo k'a fɔ ko wari dɔ tun bilalen don foroba nafolo de don ko ka o maracogo waleya ko ale kɔni k'a tɛgɛ ser'o ma k'a ye ŋanamu kɛ o wariko la. Dos Santos min filɛ nin ye n'o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ in denkɛ ye a jirala k'a fɔ ko siga kɔni kɛ b'a la ko dolari wari o miliyari 1 ani miliyɔn 500 k'a y'o de ŋanamu a b'o sɛgɛsɛgɛli minɛn de kɔnɔ kiiri tigilamaw bolo Angola tɔgɔ la. Nin bɛ dansigi bi la selu la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya joona sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajo kelen ka kunnafoni kɔrɔ k'olu danginɛmaya ka wasa sɔrɔli kama n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara k'o lamɛn a n'a ka kunnafoni dilen tɔw jataraw ani reportage français na Bambaraw a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen ziiriw ani poyiw a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ malizoom.net ale sanfɛ ale cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira ye mun tora ne o ye ka foli ni tanuni k'o ta ka ɲɛsin aw ma ka kanuya kurali la ka ɲɛsin anw filɛli an'an kalali ma radio Bengan kumasoba in 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suuru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagakɔrɔla na aw ni ce aw k'an bɛn sini inshallah. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.